Bonjour mes loulous, bienvenue à nouveau sur notre chaîne Tendance Gadget. Aujourd'hui nous avons des nouveaux gadgets tendance à vous montrer pour vous mettre dans le temps. Voilà, comme par exemple les AirPods D, absolument écouteurs recharger tranquillement, facilement, comme sur Auma et format fourni. Allez quand même au boulot pour ces ni ouvre bouteille, ouvre bouchon d'eau, allez bouchon à la choco, allez badelle. Akera champagne akera vino akera bouteille sugo ali be se ka bedele wa be se ka fen wero ta ka utiliser pour que qui garde bouchon fenye ni ki la fin be se ka utiliser comme fermeture de bouchon au coffre les mini placards de absolument comme non beken kon la parfum serviette papier toilette au bébé se ka konna on est tranquille on est à l'aise voilà anafanya machugu mna video konna la o temeno wa bueno ife iga sokonna décorer ite fe fienga diga sokono ibe mindoro kan kiga sokonna la aba décorer wa ba chenya ni fila nimbe tamuro kulu bede ba konna la tamuro kulu gara suwe ali ba konna la ali kay mo bulo ko sede absela ni fena nyini kani bloco ga bu konna la ça crée de l'espace absela passe tout blaga afemoro blaga au café ni fa absela utiliser dans la cuisine pour que ça mine en blaga na fa mouchoir na fa éponge na fa femero fa absela blaga ni bébé espace créé sinon on te yora encombré ni dimsen doye anaka doudou mes loulous abonnez-vous commentez partagez la vidéo, likez la vidéo, aimez la vidéo. Après, ni il sera qui a les vidéos qu'on a la pour qu'il nous qu'on a t'aimer ou ni fait ni avec ses bonnets on est chaud. Voilà, l'enfant est protégé. Bonnet d'eau en même temps, écharpe pour faire de dos, les boucleurs de, allez quand même au boulot que c'est bien, allez moi pour le boucler, à un clin d'œil, allez quand même au boulot que c'est bien. La famille va chugomna, vous continuez pour le nyana chugomna, elle est très belle avec ses cheveux. Après ça. Ni ben kiga sa iga jikonnala ni bina iga ménager ke ali ken kosebe ça sert de lessive ibata ibiga sokona nettoyer abi tachi dogolo tachi kenanga taw aba beri voilà ali kay mo bulu mes loulous abonnez-vous commentez partagez la vidéo et aussi désolé pour ma voix car je suis un peu arrumée donc excusez pour ça. Après ça ni flène ni baléri absolument quand on a nettoyé de haut en bas du mur au sol à bas ben nettoyé non clala au d'un droit fin digi à ta poubelle qu'on a là allez quand même au boulot c'est chic c'est pratique voilà après la soupe on a doshi il n'a pas besoin soupe on a franchement allez bisa bara fladeke na fanya watu na vidéo qu'on a non clala droit au d'un droit quand yamanta table la poubelle là au coffre on doit faire risquer avec les prises ay no nyini on va prise ou qu'on a là voilà c'est protectrice allez quand même on bolo ko sebe absaka boro soufa na kaka absaka femero kaka amategi ga fen coller ni coller scotch chama du mu iga mur là ibe sega ni fen mi to dono ka dala c'est transparent wa be me wa te noto fana yoro la allez quand même on bolo ko sebe o temene ho abuno ni fin absolument froken konnala kasoro ma ménager kasoro ma chien ma foyeke ni ma wosala frama ibota wa bisaka bona ife katana yorola ali kay mo obul ko sebe ni flen ibiga mouchoir nettoyer ni ali fana kay na mo obul ko sebe ni kolli menu abonnez-vous partagez la vidéo commentez la vidéo aimez la vidéo. Voilà, dites-nous depuis quel pays vous voyez la vidéo. Dites-nous à quelle heure vous voulez regarder cette vidéo. Après, ni flen, il se y a nombre de connala. Il dendro ka nungun sama. Il go boisson mi bulu ska glace ou faraka, café ngolo faraka. Ali kana mo bulu ko sebe melulu. Ni sa ko shine numi. Ni yae, il va faire portefeuille. Mais après ça cadeau fanae. Ali flen ni clara, il se ga akuru ka blaino. Ate espace chamata avec de payerla akadi chugumna. Ni me sega courage de dena pour ga so akuru kulma parce que chez juni ma bulu a chez juni kayono ni clara il va akuru il va blaquer refait. Allez, c'est pratique pour la vie de tous les jours. Après, n'y pas sur le moulot. On m'a connala. On y vit si jiwo kerefe. Ni te fe no wakala. Ni te fe fe wakala. Aba sense.
k'a ɲɛ a bɛ tulu ni ji bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ bila dama. O kɔfɛ nin ye pochette tendance de olu fana ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Pochette minnu don couleur bɛɛ de b'a la, rouge b'a la, vert b'a la, jaune b'a la, tout est disponible. S'il y a des gadgets qui vous intéressent, vous avez juste qu'à cliquer sur le lien de la description pour avoir ces gadgets. C'est facile à les avoir. Il faut, je vous le dis tout le temps. Voilà. Mais loulou, abonnez-vous, commentez, likez la vidéo, aimez la vidéo, partagez la vidéo. Voilà. Absela ni fana tarani bila resoronna la. N'aw tɛ fɛ aw tɛgɛ ka baara kɛ a bɛ se ka nin ta ka fɛn nettoyer n'a ye. Ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Tɛmɛfu de don. Tɛmɛfu min don c'est un nouveau gadget. A ka ɲi toilette kɔnɔna la. Nin ye barrette de ye. Barrette don ça vous crée un petit nœud. Ale cɛ ka ɲi nɔ kosɛbɛ. Ça c'est un balai. Balai min don ale fana ka ɲi nɔ mɔgɔ bolo kosɛbɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na vidéo kɔnɔna la. Ni porte ni garde porte de arrêt porte de do porte mana kɛ cogo cogo n'a sera nin yɔrɔnin ma a bɛ jɔ. O kɔfɛ nin ye jambe protecteur de ni nɛnɛ bɛ yen nɔ a bɛ se ka nin da o sen na pour protéger du froid. Après nin ye barrette fana cɛ ka ɲi nɔ kosɛbɛ. Ale ka ɲi nɔ mɔgɔ bolo. A bɛ se ka mɔgɔ kunkolo dilan facilement. Hali mɔgɔ minnu tɛ se kun dilan na a b'olu bɛɛ dɛmɛ k'u kunkolo dilan. Ale fana ka ɲi nɔ mɔgɔ bolo kosɛbɛ so kɔnɔna la. Après ni fana fɛn ni filɛ i dan dɔrɔn ka nin ta ka nɔrɔ i ka fɛnw na n'i bɛ fɛ ka minnu réutiliser. Ale fana ka ɲi mɔgɔ bolo. Ni ça ce sont des faux ongles. Sɔniw de don sɔni minnu don u cɛ ka ɲi nɔ. Modèle bɛɛ b'a la. I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na vidéo kɔnɔna la. Rouge, jaune, violet, fritillé. Ni écharpe de. Écharpe min don ale bɛ charger de. A bɛ chaleur di mɔgɔ ma. A bɛ se ka nɛnɛ fana bɔ mɔgɔ la. Ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ mais loulou. Surtout je vous l'ai dit, désolé pour la voix, je me sens pas bien ces derniers jours. Donc mes loulous, abonnez-vous, partagez, likez, commentez parce que je fais tout ça pour vous mes loulous. Donc rendez-moi la tâche plus facile en aimant les vidéos, en commentant, en likant. Voilà mes loulous, on est ensemble. Après, les petites gazinières de absolument pas qu'on gazinière ça fait. A bɛ mɔgɔ dɛmɛ pour que i kana yɔrɔ la brûler. Ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Après nin ye garde manger de a bɛ se ka dumuni sugu bɛɛ garde nin kɔnɔna la. N'aw tilala a bɛ fɛn nin k'a la ça protège. I n'a fɔ ne b'a cogo min na vidéo kɔnɔna la. Ale ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Nin ye bonnew de foulards de don. U cɛ ka ɲi nɔ kosɛbɛ. Foulard couleur bɛɛ b'a la. Chocolat b'a la, violet b'a la, couleur wɛrɛw b'a la. Ni mun m'ont intéressé au dɔrɔn de sinon il y a beaucoup de couleurs. Après nous avons aussi une fana bɛ chaise décorée. Chaise fana o fana couleur ba de b'a la. Vert b'a la, rose b'a la, couleur wɛrɛw fana b'a la. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ a bɛ se ka ninnu nɔrɔ a ka portes la k'a nɔrɔ a ka cuisine kɔnɔna la pour que k'aw ka minɛnw bila sanfɛ. Ça crée de l'espace sinon a tɛ yɔrɔ kɔni encombré. Samara bɛ se ka bila a kan i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman. Fɛn caman wɛrɛ bɛ se ka bila a kan. Nin sacoche in filɛ nin a ka dɔgɔ mais minɛn caman bɛ kɔ a kɔnɔna la. Tel que ni na taa pique-nique kɛyɔrɔ la i bɛ se ka minɛn caman k'ale kɔnɔna la sans t'a gosi tile tɛ foyi k'a la. Nin ye pochette de ye. Pochette min don c'est très doux. A tɛ digi mɔgɔ tɛgɛ la wa en même temps a cɛ ka ɲi nɔ. Voilà nin ye kunfɛn na de. N'i bɛ kɛ i kunkolo pɛn a b'i kunkolo pɛn en profondeur. A tɛ digi la a tɛ foyi k'i la wa n'i tilala k'i bɛn dɔrɔn k'i kunsigi sama ka bɔ a la a t'a bila poubelle kɔnɔna la. Ale ka ɲi mɔgɔ kunkolo ma kosɛbɛ. Wa a b'i ka cuir chevelu a b'a bɛɛ siɲɛ a b'a bɛɛ gratter a bɛɛ tache min bɔ a la a b'a nettoyer en profondeur. O kɔfɛ n'i seginna a bɛ se ka ɲini ka bila ka levier kunkolo kɔrɔ k'aw ka fɛnw bɛɛ nettoyer n'a ye. Ale fana ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ. Mura de b'e la wa yɔrɔ kasa de bɔra i bɛn dɔrɔn ka don i ka so kɔnɔna la. Ale bɛ so kɔnɔna kasa diya de. Parfum ka di ye i b'o de k'a kɔnɔna la. A bɛ so kɔnɔna kasa diya a bɛ fɛn bɛɛ nɔgɔ don mɔgɔ la. A bɛ so kɔnɔna sigi fana nɛgɛ don mɔgɔ la. O kɔfɛ nin fana filɛ nin i bɛ se k'i ka fɛn kɔni kɔnɔna la a bɛ ji labɔ kɛrɛfɛlanin fɛ. Ale fana ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ dans la vie de tous les jours. N'i bɛ don i kunkolo la k'i ka foulard ni siri a kan a b'i kunkolo sécher en quelques minutes. I n'a fɔ bɛna ye cogo min na vidéo la. Npogotiginin kunkolo bɛ sécher sans ça. Voilà.
a séché en un clin d'œil. Ni bisa ka bi ka so kɔnɔna la gabugu kɔnɔna la ale bɛ espace de créer i bɛ se ka sɛrɛbɛtiw d'a kan i bɛ se ka kutuw k'a kan ale fana ka ɲi yanni fɛnnin fana ka ɲi mɔgɔ bolo i bɛ se ka nin ta ka co la jigin a kɔnɔna la safinɛji bila duguma comme ça i ka safinɛji bɛ bɔ a bɛ économie kɛ a bɛ fɛn wɛrɛ kɛ a t'i sɛgɛn i tɛgɛ bɛ lafiya i bɛ se ka nin fana k'i ka so kɔnɔna la ale bɛ kɛ ka décoration de kɛ wa ji tɛ foyi k'ale la wa a bɛ nɔgɔ fana bɔ joona an ɲɛ b'a cogo min na video kɔnɔna la ni fana ye pochette de pochette min don ale fana ka ɲi mɔgɔ bolo kosɛbɛ c'est doux couleur sugu bɛɛ b'a la jaune b'a la vert b'a la wa couleur wɛrɛw fana b'a la mun tɛ ninnu fana ye mais loulou ça c'est un bonnet min don écharpe de fana b'a la voilà on a 2 années mais loulou commentez la vidéo partagez la vidéo aimez la vidéo ça ni tasa de i bɛ se k'i ka minɛnw bɛɛ kɔnɔna la ɲɔ b'o la malo b'o la a tɛ ɲagami ɲɔgɔn na n'i mago sera min ma dɔrɔn i b'o ta voilà